Foli an b'a di kanubaw ani lamɛnbaw olu bɛɛ lajɛlen ma aw ni sɛnɛ aw ka kɛnɛ mandi kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye baro kɛnɛ don kunnafoni o kɛnɛ don ɲɔgɔn bilasirali o kɛnɛ don ni an sigilen o kɛnɛ kan an bɛ aw hakili jigin k'a bɛ wagati jan bɔ an tun ye layidu ta k'a fɔ baba Modibo Keyita ala ma hinɛna na k'a ka yafa an ma ale walima a taamaɲɔgɔn minnu taara ka mɛnkan minnu to u kɔ ni o ye kumakanw ye ni o ye kunnafoniw ye ko an na olu bɛɛ lajɛlen dalaminɛ ka bɔ kɛrɛfɛ den kan na ka na ni a ye si min kan na ni o ye bamanankan ye ni an sigilen ye o kɛnɛ kan bi an bɛna ka na kɔrɔfɔ minnu dalaminɛ o ye kumakanw ye kumakan minnu ni an nana ka na o sɔrɔ baba Modibo Keyita la ka a ka yafa an ma kumakan minnu ni olu nana ka na sɔrɔ lajɛ dɔ o senfɛ lajɛ min ni o bɛ tali kɛ Sudan ni o ye bi Mali ye an ka laselida fɔlɔfɔlɔ kunnafoni jɛnsɛnda fɔlɔfɔlɔ o rajoso o dayɛlɛli min ni a nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1957 o ni bi cɛ o ye san 60 ani san 3 o bɔɲɔgɔnko ye radio Sudan o min bɛ wele bi ko ORTM Modibo Keyita ye fɛn min fɔ o don kama a bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ bi k'o kunnafoni k'o lamɛn Kadafi an bila 1957 o kɛnɛ kan radio Sudan dayɛlɛli Modibo Keyita ye laseli min kɛ yen an ka o dalaminɛ an ka si min kan na. Cette manifestation a pour but ni ɲɔgɔn lajɛrɛ in dabɔ kun ye min ye de souligner le rôle éminent que doit jouer la radiodiffusion o ye jɔyɔrɔ nafamaba min bɛ arajoso la an kan ka jɔyɔrɔ min ta dans l'évolution actuelle de nos populations d'outre-mer. Ka a ɲɛsin an ka sigida mɔgɔw olu ka sisan yiriwali ma sigida mɔgɔ minnu ni olu jatelen don ko kɔgɔji kɔfɛ mɔgɔw don et de mettre notamment l'accent sur l'heureuse initiative ani ka sinsinni kɛ jɔnjɔnna ŋaniya ɲuman kan ayant abouti à doter le Soudan de la première station de radiodiffusion installée à Bamako. Min kɛra sababu ye ka na ni arajoso fɔlɔfɔlɔ ye min sigilen bɛ Bamako yan. Il m'est particulièrement agréable d'avoir le privilège de présider l'inauguration de Radio Soudan. A diyara n ye jɔnjɔnna n ka kunnadiya sɔrɔ ka ni arajoso a dayɛlɛ ni kurunbɔkarili ɲɛmɔgɔya ta. Cet honneur m'est d'autant plus sensible o bonya min filɛ o ye o ka bon ɲɛkɔrɔ hali que je me trouve ici non seulement en qualité de représentant du gouvernement de la République ko n bɛ n yɛrɛ sɔrɔ yan ka n kɛ jamana ka nɔnabila ye jamana ka ciden ye mais aussi parmi les miens ani n bɛ n ka mɔgɔw fana cɛma en tant que maire de la ville de Bamako. ka taa sɔrɔ n ye Bamako sigida ɲɛmɔgɔ ye n'o ye maire ye. Je remercie chaleureusement n bɛ foli kɛ kosɛbɛ les organisateurs de m'avoir procuré cette satisfaction ka a lase ko labɛnbaw ma olu minnu ye nin ɲagali ani nin nimisiwasa diyan notamment monsieur le chef du territoire, kɛrɛnkɛrɛnniyana marabolo ɲɛmɔgɔ monsieur le président et les membres du conseil du gouvernement ɲɛmaba ani an balima minnu bɛ yen ni olu ye fanga ɲɛmɔgɔw ye et aussi ani fana monsieur Pierre Schaeffer, directeur général de la société de radiodiffusion de la France d'outre-mer, ni ale ye faranskaw olu ka rajoso o ɲɛmɔgɔ ye lequel avait particulièrement insisté pour que cette inauguration puisse coïncider avec mon séjour dans la capitale du Soudan. o min ni o tun ye a kanu kosɛbɛ ni rajo in dayɛlɛli ka kɛ a ɲɛna walasa o ka se ka bɛn ni ale ka wagati ye wagati min ni a bɛ k'o kɛ Sudan jamana kɔnɔna na yan. Ainsi, o cogo la après Dakar, Abidjan, Saint-Louis, Dakar, Abidjan ani Saint-Louis tɛmɛnen kɔfɛ voici que Bamako, a filɛ nin ye ko Bamako en même temps que Cotonou et la Mauritanie, o wagati kelen kɔnɔna na i n'a fɔ Kotoni ani Mauritanie sont maintenant dotés d'une station de radiodiffusion. olu fana jamanaw kan arajosow fana sigira yen. Il en sera prochainement de même pour le Niger. wagati nataw kɔnɔna na sɔɔni Niger ta fana bɛna ɲɛnabɔ. Une nouvelle étape est franchie sendanyakura tɛmɛ kɛra o kan dans l'implantation progressive en Afrique occidentale française d'un réseau plus complet d'émetteurs. ka arajosow ka olu sigi minnu ni olu minɛnw dafalen don farafina tile bɛ yan fanfɛ bolo jamanaw olu kan minnu bɛ faransikan fɔ. Il n'est pas nécessaire kun tɛ a la nafa tɛ a la d'insister outre mesure k'a fɔ ko sinsin bɛ kɛ fɛn wɛrɛw kan pour souligner le rôle et l'importance de la radio dans la vie africaine walisa jɔyɔrɔ min bɛ arajo la ani nafa min bɛ arajo la farafina ka ɲɛnamaya kɔnɔ et tout ce que peuvent en attendre, notamment nos populations du Soudan. ani kɛrɛnkɛrɛnniyana Sudankaw olu yɛrɛ sigilen bɛ ka fɛn min makɔnɔ o ko ta fan fɛ. En ces jours où ces populations connaissent les plus grandes transformations nin don ninnu kosɔn o sigida mɔgɔw olu ɲɛ bɛ yɛlɛmɛlibaw de la qu'elles aient vécu de longue date, u ye olu minnu ɲɛnamaya kabini wagati jan na où les masses prennent conscience de leur intégration
à un rythme accéléré dans le monde moderne. Faso jamaw olu bɛ ka bɔ a kalama ka fɔ u sen bɛ ka don diɲɛ kura o tagabolow la kosɛbɛ kosɛbɛ. Tandis que les élites doivent brûler les étapes. K'a sɔrɔ minnu ye mɔgɔ faamuyalenbaw ye olu ka kan ka tɛmɛ sendaɲɛ caman olu kunna. Pour se rendre pleinement aptes aux responsabilités les plus importantes qui leur sont confiées. Walsa u ka se ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni baara minnu kalifalen bɛ u ma ni u bɛ se ka o kɛ ka o dafa ni olu de nafa ka bon kosɛbɛ. Dans le cadre des institutions nouvelles. Ni o bɛ kɛ hukumu kɔnɔna na hukumu min ni o bɛ fanga bonda kuraw kofɔ. La radio est appelée à rendre des services éminents. A ɲininen do radio fɛ a ka se ka makow ka olu ɲɛ makow minnu ni olu nafa ka bon kosɛbɛ. En tant que facteur indispensable de progrès. Ka da kan radio ale ye minɛn min ni ɲɛ tɛ se ka kɛ min kɔ fiyewu ɲɛfɛtali ko la. N'est-elle pas l'instrument idéal pour triompher du temps et des distances? Baarakɛminɛn jɔnjɔn fana don walisa furancɛ janw olu wagatiw k'olu gwɛrɛ ɲɔgɔn na. Dans nos immenses espaces où 3,5 millions d'habitants. An ka kɛnɛbaw olu ka kɛnɛba min ni mɔgɔ 3,2 bɛ ka ɲɛnamaya o kan. Vivent dispersés suivant une moyenne de l'ordre de 3 individus par kilomètre carré. Olu bɛ ka ɲɛnamaya kɛnɛ min kan kuden furubɛn kelen o kelen ni o ye kilomètre carré kelen o kelen mɔgɔ 3 bɔ ɲɔgɔn ko bɛ ka ɲɛnamaya o kɔnɔ. Reliant entre eux les centres les plus isolés. O bɛ kɛ sababu ye dugu minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu mabɔlen do tɔw la kosɛbɛ. Tout en assurant leur contact avec le reste du monde. Wa olu bɛ se ka sɔgɔ diɲɛ tɔ la cogo min na. La radio peut contribuer. Radio bɛ se ka kɛ sababu ye. De façon décisive. Accélérer cette formation des masses. Jɔnjɔna ka dɔ fara faso jama mɔgɔw ka kalan an'u ka ladamu n'u ka lakɔkɔli kan. Et cette préparation des élites. Ani mɔgɔ kalanenbaw fana labɛnni. En supprimant ainsi les barrières entre ces divers groupements humains. Fɛn minnu bɛ k'a fɔ ko olu de bɛ kulu ka olu bali ka don ɲɔgɔn na a bɛ ka sababu ye ko o fɛnw bɛɛ lajɛlen walaka ka bɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Dispersés et pourtant semblables. O mɔgɔ minnu ni olu jɛnsɛnnen don ka taa sɔrɔ o dun bɛɛ bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. La radio se doit donc d'abord d'aider les populations soudanaises. Radio ka kan fɔlɔ ka Sudankaw dɛmɛ. À se connaître entre elles. U ka se ka ɲɔgɔn dɔn. Pour prendre conscience de cette similitude. Walsa o kelenya min filɛ u ye u ka bɔ o kalama. Reflet d'une communauté de sang et de destinée. O ye sigida mɔgɔw olu ja ye minnu ni olu ka dakanw olu ye kelen ye n'u cogoɲaw ye kelen ye. À affirmer leur personnalité collective. Ka a yira fɛnɛ k'a fɔ ko u ka forobamɔgɔya fɛnɛ k'o bɛɛ ye kelen ye. À mieux assimiler les richesses de leur civilisation traditionnelle. Ani nafa minnu ni olu bɛ sɔrɔ laadala somɔgɔyaw olu sira fɛ ka olu banban. À vénérer cet héritage qui est le propre de chaque communauté humaine. Ka o tiɲɛ o ka o bonya ni o ye adamaden kulu bɛɛ lajɛlen jɛ ye. Irremplaçable en tant que tel. O min a cogo yɛrɛ fɛ ni a tɛ se ka nɔna bila. Et que nulle société ne peut régner sous peine de perdre sa dignité. O min ni sigida fansi o fansi tɛ se k'i dala cɛ o la ka taa sɔrɔ i ka hɔrɔnya ma bɔ i la. Sur un plan voisin. Sigiɲɔgɔnko ta fan fɛ. Je ne manquerai pas de rappeler. N tɛna na ɲinɛ ka hakililajigin kɛ ko. Que rien ne peut être entrepris. Foyi tɛ se ka dabɔ. De façon féconde. Tɔnɔ bɛ se ka sɔrɔ min na. Sans la participation active et effective des populations intéressées. Ka taa sɔrɔ a ko bɛ sigida mɔgɔ minnu kun kan ni olu ma u sen don a ko la ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. C'est une idée qui m'est chère. Hakilinan don min ni o ko ka gɛlɛn ne ma. Car toute évidente qu'elle puisse paraître. Hali k'a sɔrɔ ko hakilinan de don min ni a jɛlen don a ye cogo fɛ. Il me semble que nous n'avons pas encore tiré toutes les conséquences. A bɛ i n'a fɔ hali bi nin ko yɛrɛ a tɛ taa fɛn minnu kɔ an ma olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka se a dan na. Je me propose de revenir sur ce sujet lorsque nous étudierons bientôt à Bobo Dioulasso. N'a kanu ka segin nin kisa in kan tuma min na ni an bɛna taa sɔɔni ka kalankɛ Bobo Dioulasso. En liaison avec les ministres intéressés. Ka o kɛ jɛɲɔgɔnya la jɛɲɔgɔnya min ni o bɛ minisiriw kofɔ minisiri minnu ni olu da n'u bolo ka kan ka don a baara la. Les problèmes de la modernisation agricole. Gɛlɛya minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ sɛnɛ lakurayali ko la. D'une manière plus générale. Bakuruba kɛcogo la. On peut dire que la radio. An bɛ se ka a fɔ ko radio. Est encore un instrument efficace. Ko o ye baarakɛminɛn kologɛlɛn ye. Pour tenir au jour le jour nos collectivités au courant des desseins de notre politique. Walisa don o don an ka marabolo olu bɛ se ka kunnafoni cogo min na an ka politiki sira a tagabolo la. Et des tâches accomplies chaque jour dans la gestion des affaires publiques par notre gouvernement et nos élus. Ani baara minnu ni olu kɛra don o don foroba baaraw olu hokumu kɔnɔ an ka mɔgɔ sugantilenw ani an ka fanga fɛ. De cette façon.
o cogo de la les masses auront davantage conscience foroba jama olu bena bɔ a kalama ka taa fɛ d'être associés intimement à l'œuvre commune ko u sen na don jɛɲɔgɔnya teriya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ka a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ka baara ma qui ne peut être l'apanage exclusif d'une petite minorité. O min ni o tɛ se ka kɛ jamakulu fitinin dɔ dɔrɔn ka baara ye Mais aucun peuple, nga jamakulu si tɛ yen tout comme aucun individu, i n'a fɔ mɔgɔ kelen si tɛ yen ne peut vivre dans l'isolement sans se condamner à l'étoilement. min bɛ se ka ɲɛnamaya a kelen na ka taa sɔrɔ i ma i yɛrɛ bila bolo ka bolo min ni o ye bolo cɛjugu ye. Il faut donc que parallèlement, la radio ouvre toutes grandes nos fenêtres sur le monde extérieur. Ka o lajɛ cogo wɛrɛ la wajibi do arajo ale ka se ka mɔnɔbɔ ka a ɲɛsin kɔkannaw ma Accélérant la diffusion de ces richesses de connaissances et de sagesse accumulées par les civilisations d'autres continents. a ka dɔntaw ye fɛn minnu ye ka olu cari minnu bɛ tali kɛ hakilitigiyaw ani ɲininiw na minnu ni olu bɛ bɔ jamana wɛrɛw olu ka somɔgɔya la Au cours des siècles d'efforts continus. san kɛmɛ kɛmɛ sigiyɔrɔma caman baaraw olu la don o don ka taa fɛ Avant toute chose, ka kɔn fɛn bɛɛ ɲɛ nous attendons que cette voix fasse entendre plus largement an bɛ ka a to o kunkan o ka se ka mɛn ka wasa kɛ dans chacun des foyers africains farafina a gwaw bɛɛ kelen kelen kɔnɔ le message de cette langue française qui n'a pas cessé et ne doit pas cesser de jouer un rôle essentiel cikan min ni o bɛ bɔ ni faransikan yɔrɔ kan min ni o jɔyɔrɔ ka bon wa ni o jɔyɔrɔ fali man kan ka dabila dans l'évolution moderne de nos pays, an ka jamanaw olu yiriwacogo kuraw la tant comme trait d'union entre les nombreux groupes africains aux langues multiples, o faransikan min ni o bena kɛ sɔgɔlan ye jɛɲɔgɔnya dilafɛn ye kuluw caaman olu ni ɲɔgɔn cɛ mun ye farafina kuluw ye ni u hakanw ka ca que comme véhicule d'une culture française, wa a kan kelen ni ale bɛ kɛ fɛn fɛnɛ ye min bɛ faransi ka lɔnniya ka o tɔ de lawoyo trésor incomparable de pensée, de connaissances et de beauté. ka o kɛ i n'a fɔ nafolomafɛn min ni a bɛ se ka sanga miirili la kow ani dɔnniya kow a cɛɲaw fɛ C'est encore la radio arajo de bɛ tuguni qui doit contribuer à abattre certaines barrières d'ignorance, arajo de ka kan tuguni fɛn dɔnbaliya balinankogo minnu bɛ yen ka olu gosi k'u labi source de malentendus qui peuvent parfois subsister de part et d'autre, ni o de ye bɛnbaliyaw sababu ye o bɛnbaliya minnu ni olu bɛ se ka kɛ fanw ani fanw ni ɲɔgɔn cɛ et assurant ainsi une meilleure connaissance réciproque, consolider les liens d'amitié, o bɛ kɛ sababu ye o la mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka a ɲɛ ani ka teriya siraw k'olu sinsin qui doivent constituer cette communauté franco-africaine. wa o de ka kan ka kɛ nin kulu ye kulu min ni o bɛ faransi ani farafina kofɔ Pour nous résumer, walisa ka n ka kumaw ka kuncɛ dakurunya dama dama la favoriser la prise de conscience par nos populations de leur personnalité, an ka sigida mɔgɔw olu yɛrɛ ka se ka bɔ u yɛrɛ kalama u ka hadamadenya kɔnɔ de leur culture propre, ani u yɛrɛ ka lɔnniya min ye u yɛrɛkun ta ye leur permettre de s'associer en toute connaissance à la gestion de leurs affaires, ani arajo bɛ kɛ sababu ye u ka se ka u sen don a dɔncogo bɛɛ lajɛlen na u yɛrɛ ka makokow ɲɛnabɔli la a cogo bɛɛ lajɛlen na assurer le contact avec le monde extérieur, ka kɛ jɛɲɔgɔnya sira ye ni kɔkan mɔgɔw ye en particulier dans le cadre de la communauté franco-africaine. kɛrɛnkɛrɛnnenya na faransi ani farafina ka kulu hokumu kɔnɔ Tels doivent être les objectifs essentiels de la radiodiffusion outre-mer. nin ka kan ka kɛ kuntilenna jɔnjɔn de ye kuntilenna jɔnjɔn min ka kan ka sɔrɔ ni arajoso in na Pour cela, o de kosɔn respecter la diversité tout en la coordonnant. ka sɔn kɛ a ma ko mɔgɔw hakilinataw olu ka ca nga o n'a taw ta k'a bɛrɛbɛn Assurer une assistance technique par la mise en commun des moyens. ka senkɔrɔma tintinin kɛ fɛlɛkow olu nasira fɛ walisa ka waleyali kɛ ka a ɲɛsin fiɲɛ mɔnɔ ma Dans les conditions les plus avantageuses. sartu la sartu minnu nafa ka bon kosɛbɛ Tenir compte du souci légitime des collectivités locales ka jateminɛ kɛ ka a ɲɛsin haminankow ma haminanko min ni o ye fasojama mɔgɔw ka haminanko ye ka bɔ marabolow yɔrɔ d'avoir une radio originale, ka arajo sɔrɔ arajo min ni o bɛ mɔgɔw nikankow de ta ka baara kɛ n'o ye associer les représentants des usagers aux responsabilités professionnelles, arajo matarafabaw olu ka nɔnabilaw ka olu sen don baaraw la baara minnu bɛ tali kɛ arajo baara la tels sont les impératifs ninnu ye fɛn kɛtaw de ye que doivent avoir constamment présents à l'esprit ceux qui contribuent à l'implantation et à la gestion de la radiodiffusion outre-mer.
min ka kan ka to tuma bɛɛ lajɛlen na hakili la o de bɛ kɛ sababu ye radio maraliko a n'a sigiliko ka o kow ɲɛnabɔ. Telles me paraissent bien avoir été les préoccupations qui ont guidé tous ceux qui ont participé à la création de Radio Soudan. Mba miiri fɛnɛ k'a fɔ ko nin de haminankow ye haminanko minnu kɛra sababu ye ni radio so in a ka sigi. On m'a appris que le chef de la station Radio Soudan, a fɔra an ɲɛna ko radio Sudan ɲɛmɔgɔ entièrement responsable des programmes, ko o de na kɛ jamu bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye, devait être assisté par un conseil de programme ale bɛna ka na dɛmɛ kulu dɔ fɛ kulu min ni o bɛ jamu boloda cogo kofɔ, formé de personnalités les plus aptes à l'orienter dans le choix des auditions à servir. o bɛ sigi sen kan ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ a ko ɲɛdɔn walisa ka ɲɛminɛli kɛ ɲɛminɛli minnu ni olu bɛ tali kɛ lamɛnni kɛcogo la. Le dosage des programmes, les langues à employer, les ordres d'urgence à respecter. Jamu ninnu olu kolo don cogo a bɛ na fɔ kan minnu na ani fɛn minnu bɛ fɔ ko olu kɛ olu bɛ labonya cogo min na teliya la. On m'a également communiqué la liste du personnel de Radio Soudan. maa minnu ka kan ka baara kɛ Radio Sudan kɔnɔna na olu tɔgɔw n'u jamu fana fɔra ɲɛna. J'avais été surpris par le pourcentage d'africanisation du personnel. a balala ne na kosɛbɛ farafin haka minnu bɛ o baarakɛla ninnu na kɛmɛdɔya. Que l'on m'avait cité pour l'ensemble de la Soraform, j'ai pu constater avec satisfaction. o min kun fɔra ne ɲɛna ka a ɲɛsin so a fɛn bɛɛ lajɛlen ma n ye o min kɔlɔsi na nimisi wasa ye. Effectivement, à Radio Soudan, hakika yɛrɛ la Radio Sudan kɔnɔna na un nombreux personnel africain maa caman bɛ yen baarakɛlaw la minnu ye farafinw ye. apporte son concours parallèlement à la précieuse contribution des techniciens métropolitains. olu bɛna n'u seko damayira ye ka a sanga dɛmɛni nafamaw la minnu ni olu bɛ bɔ farajɛw olu yɔrɔ farajɛ minnu ni olu ye fɛlɛtigiw ye. Cette liste comprend notamment un conseiller culturel, mɔgɔ minnu tɔgɔ n'o jamu bɛ o sɛbɛn na ladilikɛla dɔ bɛ yen lɔnniko sira fɛ, un administrateur, foroba sɛbɛnw ɲɛnabɔbaga kelen, un speaker, kumakɛla kelen, des animateurs de programme, jamu laɲagabagaw n'o ye animatɛrw ye, un chef de centre technique. ani ɲɛmɔgɔ min ni o bɛ i wasa don minɛnw na n'o ye fɛlɛko siraw ye. Il s'agit là fɛn min ko don ye des spécialisations les plus diverses ɲɛdɔnw bɛ minnu na ni o ɲɛdɔnw ka ca kosɛbɛ, auxquelles doivent être offertes toutes les garanties de carrière. sartu fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ baara sabatili kofɔ talen ɲɛfɛ olu minnu bɛ se ka lankɛnɛmaya jɔnjɔn na. Je ne puis que me féliciter de cette contribution effective n tɛ dɔwɛrɛ kɛ fɔ ka n ka ɲagali jira ka a ɲɛsin nin niyɔrɔ dafalen ma nin dɛmɛni dafalen ma, au problème de la formation des élites africaines, œuvre de la Soraform. ka a ɲɛsin gɛlɛya ko ma gɛlɛya min ni o bɛ tali kɛ farafina mɔgɔ faamuyalenbaw olu lakɔgɔli ma min ni surafam tɛ kelen ye. Les réalisations que nous avons sous les yeux nin baara min kɛlen filɛ nin ni a dalen bɛ an ɲɛ kɔrɔ ne constituent qu'un premier aspect de Radio Soudan. nin ye Radio Sudan a fan dɔ de ye. Je sais que ces débuts n'ont pas été sans vicissitude. n y'a dɔn k'a fɔ ko a daminɛ o ma taa gɛlɛya kɔ o ma taa bisibasa kɔ. Le bâtiment primitivement mis à la disposition par le territoire marabolo olu ye so min bila galegale baara in kama avait été détruit en grande partie par un incendie. o so o fanba kun nana ka na tiɲɛ ka sababu kɛ taa kun wulila o so la. Ces difficultés n'ont pas découragé les réalisateurs. o gɛlɛyaw ma kɛ sababu ye ko waleyabagaw k'olu fari faga Dès le 1er août, kabini dababila kalo tile fɔlɔ ni o ye san kalo 8nan ye. le nouveau studio a été mis en service. kumakɛso kurakura o bilara baara la Dès à présent, kabini sisan il est envisagé une dotation en matériel complémentaire a jiralen bɛ bolodali kɛlen dɔ ka a ɲɛsin minɛn wɛrɛw olu ma minnu ni olu bɛna ka na tɔ ninnu dafa. destiné à augmenter les moyens de production et de reportage. o bɛ dɔ fara arajo ka sɔrɔ kan a n'a ka kunnafoni ɲini minɛnw kan. Un crédit accordé par le FIDES doit permettre cette année juru dɔ min dira FIDES o fɛ o bɛna kɛ sababu ye ɲinan san kɔnɔ d'entreprendre l'étude d'une maison de radio définitive. o bɛna kɛ sababu ye arajo so bɛ se ka sigi so min kɔnɔ kudayi ka o kɛ a ta ye ka o sɛgɛsɛgɛliw n'o jateminɛw daminɛ. Il me reste à adresser mes bienvenues félicitations à tous ceux qui ont contribué à cette œuvre. a tɔ tora sisan n kan ka foli jɔnjɔnw lase mɔgɔ o mɔgɔ ni olu ye u sen don nin baara in na. Le conseil d'administration de la Soufirad, baara ɲɛnabɔ kulu min bɛ yen ni o bɛ Soufirad kofɔ dans lequel il me plaît de relever le nom de notre ami Tidjani Faganda Traoré, o baarakɛkulu min kɔnɔna na a ka di n ye n ka an terikɛ tɔgɔ fɔ Tidjani Faganda Traoré grand conseiller, ni o ye ladilikɛlaba ye. le comité directeur du FIDES, kulu min ka baara bɛ ɲɛsin FIDES ɲɛminɛli ma le chef de territoire et le gouvernement du Soudan,
marabolo nyamgo ani Sudan fanga qui ont mis à la disposition d'importants moyens techniques. Olomunu ni olonana ni felesra ulu chaman chaman ko bla radio kabloka. Monsieur Schaeffer, l'actif directeur général de la Sofirad. Ambalmaka Schaeffer, Sofirad o nyamgo ba. Monsieur Chabanel, directeur de Radio Soudan. Ambalmaka Chabanel ni o Radio Soudan nyamgo e. Enfin, tout le personnel africain et européen. Laba nasa barakala fin de be no lui farafiunye walma munu ye farajei. Ainsi, o chogola la station de Radio Soudan. Radio Soudan kunafondiso apparaît comme une création continue. Oye fin la danaye mi ni abeto sena. Qu'il me soit permis pour en finir de formuler un certain nombre de souhaits pour son avenir. Yamaria ka dia walsa ka kuma kumche ka laini dama dama uke ka anyasi radio soyi a cinéma sinigenauma. Tel que nous le voyons, Radio Soudan est encore une réalisation modeste. Inafo anyebe ala chugomina. Radio Soudan bara de kelendo bara mi ni bara manganindo. Souhaitons que les autorités compétentes puissent tout mettre en œuvre. Anga la nyinike ko fama munube ni ako nyedombe ulula uluka seka fere besigi senka. Pour en assurer le perfectionnement et l'extension. Walsa miye radio soyire abiseka dafa chugomina ani abulo fara ubiseka chaya chugomina. Et ainsi, pour que cet exemple soit suivi dans l'avenir, ani ochogola ni nyogana misali tukunkake o nafe do nataula. Sur d'autres points du Soudan où diverses régions resteront sans doute hélas pendant un certain temps encore peu ou pas desservies. Soudan a famaraw fe abiseka ke ka fako jamana yi amarayro do be minu ni olu mase ka kunkan ka osro ka bo ni radio so yi fe folo. Souhaitons que parallèlement anga alayini famare fana fe deviennent effectifs les efforts en vue de vulgariser l'usage du poste récepteur. Ko bara munu ni olu siglen do senga anga layini ka walsa o bara wu olu ka se ka ke bara dafalunye munu be se ka ato radio ni munu ni radio ba ere kunkan be men olu radio nu fe olu dlayro o ka se ka dafa anga jamana kono. Dans un nombre croissant de familles africaines. Frafina du olu chaman kono nana. À défaut de quoi, une telle action serait sans portée réelle, ne touchant qu'une infime minorité. Ni odu make ni na nyogana kewale kokone no batna na ye ola o me ni otna na maga mogola foni akara kulu fitini. Je souhaiterais enfin mena akanu labanasa que nos auditeurs soudanais puissent toujours davantage être convaincus ko an lamembaga Sudan kawu olula akajeya uluma udusukun ka lamini aye que Radio Soudan est réellement leur chose, ko Radio Soudan ye utaye tien erere la qu'ils trouvent en elle un véritable moyen de connaissance et d'expression. Uka don Radio Soudan ko ukuma ka yoro de don wa nyogon don yoro fana. On se gardera pour cela de ce style d'information qui, suivant l'expression d'un conseil de l'Union française, ka anyasi ni kunafoni di chogoma ka ken ni kuma kan muno ni olubara France ka uluka fara nyogon ka kulu yoro ne colle pas au réel et n'a aucune portée pratique. Ota beni tabiawiye wa ambe la haleami fana konana ano fana tibe. Il faudra aussi wajibi don fana que l'élite des auditeurs moga familialen ba munu be lameni jakulu chema ait la possibilité et la volonté de s'associer à la vie de Radio Soudan. Akaja oluye ani chugo kase kake olubulo ukase ka uyere fara Radio Soudan ka nyenamaya kan. Soit par l'intervention effective et dynamique d'un conseil de programme, soit par tout autre moyen. Mim se ka ke mogo sababula mogo mi ni o ye ladilikala ye jamuko ta fanfɛla o ka wulika jɔ barikama walima ka kɛ sira wɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen fɛ. De cette façon, o cogo la Radio Soudan sera parfaitement apte à remplir le rôle que nos populations sont en droit d'attendre d'elle. O na se ka jɔyɔrɔ ko fa jɔyɔrɔ min ne sigida mɔgɔw bɛ ka o makɔnɔ ka bɔ ale yɔrɔ. Je souhaite une longue et brillante carrière à Radio Soudan. Mais a deli ko Radio Soudan a ka baara kuntagalaw olu ka janya a ka manamana baara ka ɲɛ u bolo. Lamɛnbaw ni kun ye an ka jamana kuntigi fɔlɔfɔlɔ Baba Modibo Keyita ala ma hinɛna ala k'a ka yafa an ma. Ni tun ye ale ka kumakanw de ye an ye min sɔrɔ san 1957 lajɛw olu kɛnɛ kan. Modibo Keyita ye fɛn min fɔ bi tiɲɛna nin bɛ an kalan bɛɛ nin kɔnɔ fo ka taa fɔ ko a to ten. Fɛn fɔra sisan an yɛrɛ kun ma deli ka min mɛn an tulo la fiyewu ko radio so in ko jamana kɔnɔdenw ko olu ta dun a m'a fɔ ko fanga min bɛ senna ko o fanga ta dun dɛ walima ko fanga min bɛna sigi politiki fanga min bɛna sigi ko ta dun a ko jamana kɔnɔdenw de ta dun kuma ba fɔlɔ ye kuma ba filanan min fana ba kɔnɔ a ko jamana kɔnɔdenw bɛ ka fɛn min ma kɔnɔ
ko o radio Sudan inde ka bina ka sababu ye ko ka o de waliya u ye nga ala ni diɲɛ mɔgɔ ɲuman sababu Modibo Keita ye fɛn fɔ ni a kuma wula dugura k'u tunu dɔw cɛra ka t'u bila fɔ suta dunu a dumamayɔrɔ la kasɛtu a n'a video nga ala barika la ala ye fɛn kɛ an nafa fɛn ye o bɛ an nafa lamɛnbaw nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye an bɛ aw fo ka aw koɲuman dɔn datɛ foli min na kuma buru la Abubakar Kamara filɛtɛ fɔlɔ ma i den an ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛ an ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛnɛ kan. Nin baro in lasera aw ma baarabokun fɛ jagokɛla don Bamako yan nɔ.